Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An b'a bɔ k'a fɔ abonné bɛɛ lajɛlen ma nin wagati na ko k'aw bɛɛ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dakuruɲɛ kelen o ko maa ni dɛmɛbagaw cayara i tɛ se k'u bɛɛ ta o tɔgɔ ma k'u fo mais i bɛ se k'u fo dakuruɲɛ kelen k'o bɛɛ ma ko aw bɛɛ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alors a balimakɛ aw kɔrɔkɛ aw dɔgɔcɛ aw teri aw facɛ aw dencɛ aw ka kalanden dɔw yɛrɛ ka kalanfa dɔw ɲi de bɛ n ye wa dɔw yɛrɛ jugu de ye ne mais nin bɛɛ n'a kɔnɔna na aw bɛɛ de ka di ne ye koyi mɔgɔ t'aw cɛ ma min man di ne ye ayiwa wula na n bɛna bɔ ni tasirifu kelen ye mais nka a bɛ baara fila kɛ baara kelen sɛbɛnni b'a kɔnɔ baara kelen n bɛn'o ɲɛfɔ aw ye inshallah i mako bɛ wari baara su kelen kɔnɔna na i b'a baara su fɛ ni i wulila sɔgɔma n'Ala sɔnna a bɛ baara juma su juma tile tɛ bɛn fiyewu fo Ala k'i gɛrɛsɛgɛ i ka ɲini taara kelen walima maa min ka ɲɛnamaya dilanni t'a bolo fiyewu wariko jɔyɔrɔ b'a la a bɛ sɛgɛn kɔnɔ sanga ni wagati bɛɛ maaw b'a fɔ alhamdulilayi ale b'a fɔ subahanallahi hɛrɛ tɛ yen dɔw ta bɛ gɛlɛya fo ka se baloko ma hali bi Ala k'an kisi gɛlɛya kojugu ma inshallah olu b'a baara tile 16 kɔnɔna na inshallah n'i sera ka tile 16 ban ka baara ka tile 16 dafa sɔrɔ n'Ala sɔnn'a ma i ka ɲɛnamaya tɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ i tɛ gɛlɛya ye i ka ɲɛnamaya tɔ gɛlɛya i tɛ gɛlɛya ye sɔrɔ i ka ɲɛnamaya tɔ kɔnɔ fiyewu fo Ala bɛ jɔ n'i ka ɲɛnamaya tɔ ye illa yawmu din fo ka taa se i ka kiyama tagajiw ma i kɔni tɛ gɛlɛya sɔrɔ bilen alors san'an bɛ don Ala tɔgɔ ni ɲɛfɔli la a n'a baarakɛcogo k'o ɲɛfɔ aw ye an bɛna an degina k'o kɔrɔ lamaga inshallah an b'a ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ aw ka abonné a kana sɔn dɔrɔn ka to ka yɛlɛ page sanfɛ ten an ka Ala tɔgɔw cɛ ka tɛmɛ n'a ye ten fo aw yɛrɛ fana ka anw sago kɛ a ye abonné groupe sanfɛ an ka WhatsApp sanfɛ a ye banba ka abonné YouTube sanfɛ n'aw abonné na don aw kana ɲina fiyewu ka notification digi fɛn min bɛ gɛlɛ fɛ i n'a fɔ u b'a fɔ a ma ko cogo jumɛn cloche danan min dessin bɛ aw ka téléphone ɲɛfɛ dɛ n'a bɛ vidéo filɛra dɛ a b'o danan de toucher o de ye cloche ye n'a y'o toucher bɛɛ dɔrɔn a bɛna bɔ saba a b'a bila a bɛ toute voilà a bɛ toute a b'ale digi n'a y'o digi bɛɛ dɔrɔn an bɛna vidéo bila hali n'a y'a sɔrɔ n'aw connecté tɛ ou bien ni réseau man ɲi ni réseau ɲɛna wagati o wagati n'aw connecté ra bɛɛ dɔrɔn an ka vidéo bɛɛ bɛ jigin aw ka téléphone kɔnɔ a b'an ka Ala tɔgɔw bɛɛ dafalen sɔrɔ recette foyi tɛ jigin aw ɲina ma donc an b'o de wele ko notification a kana ɲina k'o digi dɛ ayiwa an man kala ka aw deli a ye jija a bɛ an ka vidéo ninnu partager walasa an balima silamɛ cɛmanw ani an balimamuso minnu bɛ yen u ka se k'an ka Ala tɔgɔw sɔrɔ an ka recette sɔrɔ k'u yɛrɛ nafa n'a ye ayiwa n'an bɔra o la don an bɛna ka na aw hakili jigin hali bi ko kalanbulon a dayɛlɛnnen don aw bɛɛ ye maa o maa bɛ fɛ ka don kalanbulon kɔnɔna na ko sira dayɛlɛnnen bɛɛ an yɛrɛ kɛlen bɛ ka kalanbon kura wɛrɛ dayɛlɛ ka fara a kan ale sanfɛyɔrɔ la fɛn minnu bɛ kalan o ye tabdil batuta samiru mɛlɛkɛ tɔgɔw jina tɔgɔw a ɲuman n'a juguman ani setana tɔgɔw c'est à dire Ala tɔgɔ min bɛ karamɔgɔden tɔgɔ bɔ ɲɛtugu ni ɲɛyɛlɛ n'i ko sɔgɔma k'a bɛ kɛ yanni wula fɛ a bɛ kɛ olu de bɛ tilan o groupe nin sanfɛ o ye groupe kura dayɛlɛnnen ye an bolo an b'u wele ko savant en privé a ka nɔgɔ a ma nɔgɔ sabu tɔgɔsɛbɛ sɔngɔ yɛrɛ dama ye 6000 a kalo sara ye 2000 o ye savant en privé ye karambolon kɔrɔ min n'aw b'a kalama o fana bɛ segin kan hali sini n'an b'o wele ko ensemble pour réussir an bɛ Ala tɔgɔ saniyaniw de tilan ale kan i n'a fɔ ninnu n'a ɲɔgɔnnaw Ala tɔgɔw don minnu saniyani bɛ nɔgɔ t'a la jurumu t'a la i bɛ baraji sɔrɔ a la i bɛ mako sɔrɔ i b'i mako dilan n'a ye diɲɛ kɔnɔ yan ka bila ka taa baraji sɔrɔ a la sini o de bɛ tilan o yɔrɔ la ani fana an bɛ maaw kalan cɛ 30 kalan cogo a kɛcogow la ani turabuw kɛcogo ani i n'a fɔ ka waati minnu jigi cogo ani i n'a fɔ siru yɛrɛ a gundo a bɛ kɛ cogo jumɛn ka se ka nafa sɔrɔ karamɔgɔya bolo kan o kalanw bɛ kɛ o kalanbulon in kɔnɔ o tɔgɔsɛbɛ sɔngɔ ye 2000 ani darisi 300 ni darisi 20 tɔgɔsɛbɛ sɔngɔ ye darisi 1420 kalo 2 avance de bɛ sara sabu maa dɔw bɛ yen n'o yɛlɛla dɔrɔn u bɛ kalo 2 kalo 3 kɛ u tɛ wari sara i bɛna tila k'u gɛn ka bɔ groupe sanfɛ o ye tɔɲɔri bolo ye o la an y'a bila maa o maa n'i bɛ yɛlɛ i bɛ kalo 2 sara ka fara i tɔgɔsɛbɛ sɔngɔ kan a bɛɛ bɛ bɛn 2000 ni 300 ni darisi 20 ma kalo o kalo darisi 600 de bɛ sara ayiwa kibaruya min bɛ yen ka ɲɛfɔ a ye o ye o ye Ala tɔgɔ in bɛ baara cogo jumɛn inshallah taala an bɛna an da don Ala tɔgɔ in baara cogo la an bɛna a tasirifu yɔrɔ ɲini
maa o maa n'i bɛ wari fɛ su ko ni dugujɛ kɛ c'est à dire ka Ala wele su fɛ ka don ka sigi ka kasi ka Ala wele dugu gɛnni dɔrɔn yanni tile bɛ bɛn Ala b'i mako dilan o bɛ baara cogo jumɛn o sɛbɛnni tɛ yan dɛ an bɛn'o ɲɛfɔ aw ye min sɛbɛnnen bɛ o ye a nafolo sira ye mais ka wari ko dɔ mako bira Jean i bɛ 20,000 fɛ ou bien i bɛ 30,000 fɛ ou bien i mako bɛ wari hakɛ dɔ la a sɔrɔ yɔrɔ t'i bolo i bɛ fɛ ka i ma kasi Ala yɛrɛ bolo Ala k'i sɔn k'i gɛrɛsɛgɛ o wari in na su ko ni dugujɛ kɛ ou bien dugu gɛnni yanni tile ka bɛn Ala k'i mako dilan ka kɔn ye a bɛ baara cogo jumɛn i bɛna amjul ni sɛbɛn kolojan ni amjul haba laban i bɛn'o sɛbɛn siɲɛ 16 i bɛna solatul fatiha sɛbɛn siɲɛ 16 i bɛna suratul nasrullahi n'o ye iza jaa nasrullahi i b'o sɛbɛn siɲɛ 16 i bɛna jawharatil kemali sɛbɛn siɲɛ 16 i b'a nasi fara ɲɔgɔn kan i bɛ parfum ɲuman dɔ bila a kɔnɔ i b'a kilan quoi i bɛ dɔ min i bɛ dɔ mun juma su sisan i bɛna tasirifu wuridiri daminɛ sisan i bɛna amjul haba laban i bɛna ale wuridi 12,000 siɲɛ 12,000 i bɛna ka na mun wuridi tuguni i bɛna solatul fati wuridi siɲɛ 1000 a y'a lamɛn ka ɲɛ dɛ o ye tasirifu ye o sɛbɛn ti yan n b'a tasirifu de ɲɛfɔra aw ye amjul bɛ wuridi 12,000 solatul fati o bɛ wuridi siɲɛ 1000 suratul nasru n'o ye iza jaa nasrullahi ale bɛ wuridi siɲɛ 313 jawharatul kemali ale bɛ wuridi siɲɛ 100 su kelen n'i sera k'o ban bɛɛ ni dugu gɛra wɔmikun 100 ɲini i b'a saraka mais kana kilan dɛ i b'a di kuturu ni denmisɛnninw don i b'a a wɔmikun 100 bɛɛ ta k'a d'o ma o k'a woloma o ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa saraka bɔni n'Ala sɔnna kana taa yɔrɔ jan tile tɛ bɛn fiyewu i ye fɛn min ɲini Ala fɛ su la dɛ i b'o sɔrɔ ka kɔn tile bɛɛ ɲɛ mais nka don n'a y'a sɔrɔ gɛlɛya de b'i kan ele kɔni ka na man di tuma si ta b'i ka wuru kɔrɔ i ka wuru k'u kɔrɔ sanga ni wagati bɛɛ gɛlɛya de bɛ yen tuma dɔw la fo ka taa se balokow ma Ala ka gɛlɛya kojugu wuli ka bɔ damaden bɛɛ kan silamɛ fara kafiri kan Ala ka gɛlɛya wuli ka bɔ an bɛɛ kelen kelen kan o yɔrɔ la a bɛna mun kɛ a bɛna amjul ni wuridi 70,000 komi an ɲɛ b'a sɛbɛnni na cogo min na amjul ni bɛ wuridi 70,000 solatul fati bɛ wuridi siɲɛ 313 suratul nasru ale bɛ wuridi siɲɛ 313 jawharatul kemali ale bɛ wuridi siɲɛ 100 a b'a wuridi ni wuridi cogo min na lon bɛɛ su fɛ fo tile 16 mais n'a ye juma 2 sɔrɔ a kɔnɔna na wuridi kɔnɔna na juma bɛɛ lajɛlen a bɛ wɔmikun 100 saraka tuma dɔw la a ka wuridi bɛ daminɛ jumakun fɔlɔ a bɛ se ka juma 2 wɛrɛ sɔrɔ ko nin kɔnɔna na n'a kɛra 3 fana ye a bɛ wɔmikun 100 de saraka juma bɛɛ la fo ka taa ban tile 16 ban alhamdulillah kana nin kɛ n na dɛ alhamdulillahi a bɛ yafa n ma n bɛ kumana dɔ de fɛ yan quoi téléphone dɔ bɛ fɛ ka kale o de bɛ kumana ten alhamdulillah a bɛ taa tile 16 dafa tuma o tuma inshallah ni fɛn min bɔra la o y'a ka ɲɛnamaya changer tɔ ye a bɛ bɔ gɛlɛya kɔnɔ pewu k'a tigɛ ko ka bɔ fantanya kɔnɔ k'aw ka ɲɛnamaya yɛlɛma k'a kɛ nafolotigiya ye hali n'a ma kɛ nafolobatigi ye aw kɔni tɛ siri maa la bilen maa wɛrɛw de bɛ siri aw la yanni aw ka don laban cɛ n b'a fɔ aw ma k'aw ni ce aw ni baraji aw bɛɛ ko ka di ne ye hali n jugu olu ka di ne ye ka tɛmɛ n ɲinw yɛrɛ kan aw ni ce aw salamu aleykum